Allah jeba malikono malikoka anga fuli be belagele mi assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh anya ba dinga na balmakala mohammed jarani jen kuma bu sefula alhamdulillah an tarabija an mansigna o barakum konna la an signi an la han bilibili segere aleti ma dugule jen wono mi Sheikh Mamadou Koumay an la hadani segere kuma assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kul bashita bashi foite agara fama agara klefla na fulo ngode sefla bashte malatan abjalo bebe kan bashutula ani tama ba ani sege akara ba alhamdulillah nusalli ala al-mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa zurriyatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawm al-din. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam. Watina ambi maliyan belagelen fo belagelen ambi malikono ani malikoka kerele yala mu abone kasika na video soroka na fanyini nayi ambo fu ka ubarkada belagelen ka chesirila inshallah sef lambo yarafu ajara ka chesirila kuma ajara ami yarafu ko sebe be ka barabam ke jamono je pense que adugolite o chama ka kibara chama de amerika bara rezitola kuma o wole ko fe ami mission kana faida kadi ga faida do di jamo ma ngasro ma taran mal babu inshallah alhamdulillah sef lamen kalum nani kalu badi no e rajaba ala kra ko sallallahu alaihi wasallam aku rajab shahrullah yani ala raka kalula wa shahban shahri wa ramadan shahru ummati ko rajaba ko yale o ya ala ka kaloy mu kalum bidanga o yale kira ka kaloy kalum bi dago no sungalo o ye ale ala kira manjum ka kaloy Allah sallallahu alaihi wasallam donc ni ay ala raka kalo de la ami fenduma pour que mungu o dusu sumani kalo en kono o lafiya bi gumu ya fasoro o bi mako glanso e mako bi fen mina e ba be soro ni kalo en kono ni fen muni o ke urudi jante la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ni ibse ka ke bien do chien ke mo lo la na ka le ibse ka ke soma ou la fait soit ika ke ou la fait ka ke fe fajr da mo wakati fe la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin donc o mo vle ba wudi ke mo lo la se fulani klala e ki tege jan ala ni kalonye e ala ra ni ka kaloy ala bi deli ni ka kira bonya e mo ko mo bi fe ka fo ala c'est vrai mo ko tukurala iba ke ke mo lo do ngele wallahi jeen fushiti nasoro ko ko bloquer no ala ba dabbe yele tlaka dabro fina yele ka fay ka ko atetemo ala ka jeen inshallah afana kuma ama fo la jeba belajeli kuma bora fayda di belajeli ka ke la niya ke ina dala kuma ni ko ka no dala ina chendo ama fo belajeli ka ke fa na ke ala kan ya be bulu kuma na mburu la me fa do mure re fe alhamdulillah sekula ikani kuma nye kuma barka mabai kuma mundu ana faka boko sebe ni boko moria follow moria mi doni bolawdi kasala kaw we morui kasala kaw we ni na fa hali ba mokoya waso mori dubo be munun donindo ana bush kono na mori dubo be munun donindo ni de ko mo ko so ni shi o mor dundi ma hali ni sigidala ni doni ko na abu foko ko tigiye numi mori ko donindo ko chokola me ye ni ngali ko mori ere mu mori ere koro arabu kan ere ni ki ba fo arabu lo de al murabitu yɛrɛ fɛn min mɔgɔ mun sigilen do ko dɔ dala gindo dɔ kunna maa min sigilen do gindo dɔ dala al murabitu mana a kulen do ko dɔ dala gindo dɔ dala ani ala cɛ mura ye gindo yɛrɛ mura yɛrɛ de ye gindo ni ko mura dɔrɔn a fɔ ko gindo mun bɛ gindo dɔn ani ala cɛ sinon ala kɛra tile sallallahu alaihi wasallam mura kun tɛ yen k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ taa mɔri fɛ nin cogo in na tan ina fɔ anw ta bɛ cogo min na bi a kuma développer ka kɛ tan parce que kuma n'a fɔ cogo dɔ k'a fɔ ko mori yɛrɛ kun tɛ o côté dɛ moriya kun tɛ i n'a fɔ anw b'a kɛ cogo min na bi tan
sinon alakira yɛrɛ ka kiraya ma dɔn sallallahu alaihi wasallam f'u taara mɔriw de fɛ tamasiyɛn dɔnna k'a fɔ ko nin bɛna kɛ don dɔ la mɔgɔ ye ni lajɛli ye tuma min na ni senna Jibril tun bɛ yɛrɛ yira la a jaabi tigɛ fɔ an b'a Khadija b'a ka musɔrɔ bɔ a kunkolo la ko est ce que ɲɛ b'a la wa n'o ye mɛlɛkɛ ye a b'a fɔ non ɲɛ t'a la ko alakira ma sallallahu alaihi wasallam a ko n b'a jigiya k'a fɔ ko dɔ b'i ye don dɔ la o de ye Warakatu bun Nawfal o tun ye dɔnnibaa dɔ de ye waati an b'a Khadija a ye alakira tɛgɛ minɛ sallallahu alaihi wasallam u taara Warakatu bun Nawfal fɛ yen o de ye a lajɛ a ko n y'a ye ni manden laban ninnu nin den de bɛna kɛ olu kuntigi a ko Ala o de yira a ko koba ye don nataw la mun ye koba ye donc depuis o waati mɔriya bɛ yen kodɔn bɛ yen filɛli bɛ yen ko bɛɛ bɛ yen Seydina Sefula n'an ka mɛ nin kuma in ta yɔrɔ ka jan munna kabini an b'a fɔ kabini alakira ma ci sallallahu alaihi wasallam kabini kuranɛ ma jigin dɔnni bɛ dugukolo kan mais bi dɔnni nana anw ka bolo minnu kan n'o anw ye alakira mandenw ye an bɛ silamɛya kan anw bɛ baara kɛ ni kuranɛ taabolo ye parce que o y'anw ka kira ye mais yanni kira kana mɔgɔw tun tɛ bana wa kungo tun tɛ mɔgɔw sɔrɔ wa mais a tun bɛ baara cogo di jiriw tun bɛ yen dɔnnikɛlaw tun bɛ yen bɛɛ n'i ka dɔnni cogoya don sinon kira cira k'a sɔrɔ mɔriya bɛ dugukolo kan a cira k'a sɔrɔ dɔnni bɛ yen a cira k'a sɔrɔ jiri dɔn bɛ yen a cira k'a sɔrɔ nin bɛɛ bɛ yen mais bɛɛ n'i tile don bɛɛ n'i ta taabolo don Sefula mɔriya ye fɛn dɔ de ye bi an bɛ se k'a fɔ mun ye a wara ta o ye ni fɛn jara a tigi bɛ caya bamananw ka kuma don ni dunan nana du kɔnɔ ni wulu bɛ du kɔnɔ wulu de kan ka kule mais dunan donna du kɔnɔ bakɔrɔ kule la wulu bɛ sa mɛ donc an ka bi ta in kɛ mɛ o ye k'a sɔrɔ bɛɛ tɛ bɛɛ tɛ se mori tun ye bondaw ye ka o dɔnnen kun don donc n'i ko ko mori dakuruɲɛ kelen o de ye gindo dɔnnaw ye minnu bɛ se ka mɔgɔ bɔ degun kɔnɔ k'i bila sira tilennen kan k'i bɔ fili la k'i bila sira tilennen kan k'i bɔ kangamu ni hami gɛlɛn na k'i bila sira tilennen kan i ka ko ɲɛnen tiɲɛnen i bolo i tɛ kun dɔn na bilen i tɛ ju dɔn na bilen mori de b'i seki a minɛn kɔnɔ a dafalen k'i bila sira tilennen kan dakuruɲɛ kelen dɔrɔn. Sa n'i y'a faamu mura ye bondaw de ye. Mura ye bondaw de ye. Ala yɛrɛ ye dɔnni kalifa bondaw de la. Bonda minnu. U b'a fɔ kira tun bɛ bonda la cogo min. Kosɛbɛ. Sefula n'i ye Bamakɔ mori bɔ bi n'Ala ma fɛn kɛ i b'a fɔ ko san nana n'u ye dɛ caya fɛ. Tiɲɛ na ni n y'a kuma f'i ye baro la sisan ko ni moriw bɔ Bamakɔ dɔrɔn Mali tɛ dɛ ka moriw bɔ Bamakɔ i bɛ 80 points ni 50 points jɔ i b'a jɔ i tɛ gɛlɛya. Walahi i b'a fɔ ko san nana n'a ye. mais a bɛɛ tɛ parce que mɔriya yɛrɛ toujours n bɛ to k'o f'i ka kuma na n ko jeli de don mɔriya yɛrɛ ye jeli de hali a dɔw jaabi teliya jeli de maa minnu bɔra maabaw la olu ka dɔw jaabi n'u ka kow taabolo ye teliya de mɔgɔ dɔ bɛ se k'a ye sisan k'a ko kanu a bɛ se ka dulokiba ni fɛnw dɔn k'a fɔ k'a b'a a ɲɔgɔnna ladege mais i bɛ se k'a ladege est ce que yɛrɛ la i bɛ se k'a kɛ wa parce que bonda de don mɔriya ye bondaw de ye. Par exemple an sigilen filɛ a bɛ ka bɔ an ka sirifin minnu ka teli la n'o ye Suwala ninnu olu ye dɔnnibaa bɔnnaw de ye olu de ye ko tigiw ye i n'a fɔ Alakira sallallahu alaihi wasallam ko in bɛɛ bɛ tali k'a la olu de ye énergie ye an bɛɛ ka prise bɛ turu maa minnu na donc o ye direct ye n'i y'a fɔ dɔrɔn a bɛ dɔn k'a fɔ olu ye mori bɔnnaw ye mori bondaw de don. Donc o kow ti dogo la n'a fɔra ko hali an ka dugu la ko kumanakaw i b'a sɔrɔ bɛɛ b'a dɔn anw yɛrɛ fɛ an bɛ dɔnni fɛn minnu ye n'i ko kuma dɔrɔn u b'a fɔ k'olu y'an ka moriw ye olu y'an ka moriw ye n'i ko sirifu dɔrɔn o y'an karamɔgɔw ye donc nin ko ye bondaw de ye ten donc mɔriya ye fɛn mun ye fo mɔriya yɛrɛ de kuma ka se ka développer mɔgɔw k'a dɔn ko mɔriya yɛrɛ ye fɛn mun ye. Mɔriya tɛ komi n'a fɔ ko jagokun don dɔrɔn ko an bɛ taa n'a ye ten o fɛn tɛ mɔriya yɛrɛ ye bonda de ye minnu yɛrɛ bɔra mɔri bɔnnaw na a ka kan olu yɛrɛ de ka duwawu ni fɛnw kɛ mɔgɔw ka ko la wa a ka kan olu de ka mɔgɔw dɛmɛ wa duwawu jaabi yɛrɛ lasulu bɛ olu yɛrɛ de la o ni Ala cɛ parce que kelen kɔrɔw bɛ yen i b'a jateminɛ Nabila Musa ani Kadaru ka taama na u taara jigin dugu min na n'o ye Nɛnɛwi dugu ye tumana min na Ala ko
nabila Musa ni qadaru ma ko ka dugu ko mun beni no ko ka jo ni Musa ko qadaru ma ko muna ambi ni ko ko jo qadaru ko ma ko doni dugule ni do pour que aw bi se ka famu cogo na be kuma in fota a ko dugule ni do ko dugule ni do parce que ko kena abuhuma salihan ko demisen flaka nafulo de ko ko in koro u fa fla ko yen yuma kala wi donc ko min binana binin tura mo bina nafulo yin yene de numa koko donc ko de la ala ya nyamura nga ko injo o fora ko gelo bagi Musa e kayira u de flamu biya o kena abu kuma salihan bagi ba fla me ko de yera bagi ba fla ko tew ko fo ku mo ke wolo flana de ko de yuma na kana bagi wiye parce que mo ye yuma ya mo ke o de la mo ko munu yuma ya ke munu ye ma sebe wiye abi fale kana fo kana bo denw yɛrɛ la voilà o de la u b'a fɔ ko jiri bolo mana timiya i b'a sɔrɔ timiya in joli fo jiri yɛrɛ laseli la donc ni fɛn ninnu ye nasira dɔw de ye taasiraw de don o de la ne b'a fɔ n ka kuma bɛɛ la n ko mɔrɔya in ye fɛn dɔ de ye bɛɛ tɛ se bɛɛ t'a ɲɛ dɔn wa bɛɛ yɛrɛ n'a kɛli man kan mais bɛɛ bɛ se k'a dɔnkiba dɔ bi bɛɛ bɛ se k'i sigi k'a kuma bɔ fɔ mais n'a sera a dɔw jaabi k'a k'o kɛcogo ma bɛɛ tɛ se donc c'est fla ni donna mɔrɔya kɔnɔ il faut qu'il y ait développer dɔɔni k'a la mɔgɔw k'a dɔn ko ninnu bɛɛ tɛ kelen ye a kɛbaa tɛ bɛɛ tɛ se a faamuna inchallah a diyara n ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kuma bɔra k'i da don mɔrɔya ye bondaw ci k'a fɔ hadamaden bɛɛ lajɛlen k'i kɔlɔsi mɔgɔ caman bɛ kuma réseau kan mɔgɔ caman bɛ kuma internet sira kan moriw tɛ ma bɔ mori la sɔnma tɛ moriw fa ta o ba ta ye i ka kuma laɲini o de ye parce que mɔgɔ caman bɛ k'i yɛrɛ kɛ fɛn dɔ a sɔrɔ o tɛ fɛn min ye kɛlɛ bɛ ka kuluku ta ka kuru yɛrɛ la a sɔrɔ o t'a dɔn baa ye mais kuma an y'a ye sisan i ye mori dɔn baa ye i bɔra moriw la kuma la kan n'a fɔra a bɛ mori ko fɔ i fa ye mori ye i mɔkɛ ye mori ye i yɛrɛ kɛra mori ye fɛnɛ kuma an ye moriya kɔnɔna la fɛn dɔ bɛ kɛ moriya kɔnɔ ko kaliwa kuma kaliwa ye mun ye moriya kɔnɔ alhamdulillah c'est fla ka ni kuma in ni kuma fa ye mun bɛ mɔgɔw nafa n'a fɔra ko kaliwa tɛ i n'a fɔ a kuma fɔ ka di e ni ne da kɔnɔ an sigilen ta kaliwa t'o ye kaliwa yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye takalli ila Allah k'i yɛrɛ lankolonya fɛn bɛɛ la ka fɛn bɛɛ i lankolonya ka bɔ fɛn bɛɛ la ka i tigɛ ka bɔ fɛn bɛɛ la ka fɛn bɛɛ to yen kɛnɛma i bɛ baro min kɛ mɔgɔw fɛ i bɛ dumuni kɛ cogo min na mɔgɔw fɛ c'est-à-dire fɛn o fɛn min na n'o bɛ se ka don i hakili la ɛri ni k'i ɲinɛ Ala kɔ o bɛɛ to yen kɛnɛma ka don so kɔnɔ ka takalli kɛ ni Ala ye ka lankolonya fɛn bɛɛ la fo i kelen Ala kelen dɔrɔn a fɔ o de ma ko kaliwa parce que ka lankolonya fɛn bɛɛ la cogo di par exemple ni n bɛ kɛnɛma i b'a sɔrɔ hali ni sigilen don n'i ma dabɔ a kama ni fɛn dɔ bɛ ka jouer ni musique don soit ni maana hali ni maana don i b'a sɔrɔ ɛri ne hakili bɛ sogoya n'a ye n bɛ ɲinɛ Ala kɔ hali n'a sɔrɔ n sigilen don ko n bɛ ka wurudi de kɛ ka Ala wele dɔ kɛ o temps kɔnɔna na i b'a sɔrɔ n bɛ ka wurudi in kɛ dɛ mais dusukun in na dusukun de jɔlen don fɛn in lamɛnni fɛ o ye ka n yɛrɛ laɲinɛ o kɔ o ye kelen ye a dumuni ko sira kan kaliwa yɛrɛ ɲuman ɲuman mɔgɔ minnu bɛ kaliwa a tabiya ɲuman ɲuman a nasira ɲuman ɲuman n bɛ fɛ k'a f'i ye a tabiya ɲuman ɲuman ka baganw sogo dun i bɛ se k'o kɛ k'i to kɛnɛma mais n'i donna kaliwa la i b'o to yen bagan sogo tɛ dun non fɛn o fɛn bɛ yen ni b'a la i b'o to yen n'i ma fɛn yɛrɛ tɛ dun kaliwa la non n'i ma fɛn man ka dun kaliwa la fɛn o fɛn bɛ yen ni b'a la i b'o bɛɛ to yen i b'a ye an ka maa sɛbɛnba minnu tɛmɛna fɔlɔ u tun bɛ basiw de bɔ ka don kaliwa la u bɛ tamaro ni tigaw de susu ka don kaliwa la dɔw bɛ ɲɔ susu ɲɔ bu u b'o de fin k'o labɛn c'est fila o ka di dɛ ka kɔgɔfin ni fɛnw k'a la ka don kaliwa la n'a yanni di ka taa Ala deli kɛ ka Ala wele foyi tɛ yen olu ni Ala foyi tɛ ne ni cɛ kelen ne kelen n bɛ k'i wele ni ŋaniya saniyalen wa foyi yɛrɛ tɛ hakili la ka miiri n'a ye n mako bɛ e yɛrɛ Ala de la kaliwa yɛrɛ de ye nin ye dakun ɲɛ kelen ye takalli ila Allah k'i yɛrɛ lankolonya ka bɔ fɛn bɛɛ la f'i kelen Ala kelen o tuma mako min b'i fɛ Ala b'a fɔ a fɔ n ye ne b'a dilan kaliwa kɔrɔ de ye pour que ni foyi tɛ yen ne ni e yɛrɛ Ala tɛ o tuma direct la sisan dɔw jaabi de bɛ teliya parce que dusukun tɛ miiri fosi la bilen ni Ala yɛrɛ jaati tɛ donc kaliwa yɛrɛ jaabi yɛrɛ dakurunya kelen yɛrɛ la
o yendi mais ça amen to kalwa fana sa mo wa fa ngali trop ay ka fi yere kalwa ki mais mo mere bi ko se no era tita kalwa ko mi mo o era de kalwa la do era la ko se ye mo ne mo alhamdulillah kalwa la do alhamdulillah sefla femu bi mo la kalwa la do na iba don mako kele yɛrɛ kama mori mun bɛ yen n'i ye kodɔnna ye o tɛ se ka e don kaliwa la mako kelen tɛ se ka mɔgɔ don kaliwa la kalo o kalo a distance bɛ se tile 7 ma i man ka don ni mako kelen o la i bɛ se ka don ni mako 100 yɛrɛ a bɛɛ se ka jaabi bishartin o kɔrɔ ye mun ye principalement u k'a dɔn fɛnɛ mori yɛrɛ mun bɛ ka don kaliwa la jɔnni don murga yɛrɛ jɔn don n bɔra ka mɔgɔ bɔnna minnu f'i ye o b'a la ani e yɛrɛ ka kiya i dan cogo la i jogo bɛ cogo di parce que o de bɛ tali kɛ ko in na sinon k'a fɔ ko n bɛ don kaliwa la ten ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan k'u ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan fo mako 100 ka don n'a ye ten c'est fila dɔw jaabi tɛ o yɔrɔ la dɛ dɔw jaabi bɛ dépend e yɛrɛ de la morikɛ yɛrɛ ye min ye morikɛ yɛrɛ ye mun ye kelen k'a daminɛ dɔwɔdenya fan fɛ ka taa bila i yɛrɛ jogo fan fɛ ka taa bila i bɛ ka ala tɔgɔ mun baara o fan fɛ ka taa bila i yɛrɛ bɔra bɔkolo minnu na o fan fɛ i y'a faamuya ka taa bila i yɛrɛ ni ala cɛ bɛ cogo di i ka gindo kɔnɔna na donc a b'a permettre i ka don n'o ye sinon se fila ni mori ka ala wele sera degré dɔ ma tuma dɔ la an b'a fɔ ko kodamu bi a bɛ kɛ dalakumaw de ye mais kodamu mɔgɔ min bɛ moriya baara kɛ ka se kodamu sɔrɔli ma o mɔgɔ man ca o i tɛ se k'o muɲu yɛrɛ ko mɔgɔ tɛ se ka kodamu sɔrɔ k'i to denmisɛnninya la o mais mɔgɔ bɛ se ka musajabu sɔrɔ k'i to denmisɛnninya la jɔw jaabi ni mun ye o tellement de ye bɔkolo ninnu ye o de la n bɛ k'a f'i ye mɔgɔ caman bɛ taabolo ninnu kɛ mais jɔw jaabi tellement ye bɔkolo de ye i bɛ to denmisɛnninya la mɔgɔw bɛ musajabu ba dɔ i ka ko la i mana hali ji kɛ minɛn kɔnɔ ka di mun ma ala bɛ sɔn o mago bɛ dilan fosi t'o kɛ ni bɔkolo tɛ sinon i bɛ mɔriya daminɛ i bɛ ala tɔgɔ ta i bɛ t'o kodamu ye ɲɛ na waati min na k'i bɛ k'a sɛbɛ ko ma kɛ o b'a sɔrɔ sifin t'i la o b'a sɔrɔ sifin ka dɔgɔ o b'a sɔrɔ sijɛ cayara i farikolo la mais i bɛ se k'a musajabu sɔrɔ musajabu ye mun ye i bɛ ka ala tɔgɔ yɛrɛ mun kɛ i bɛ k'a sɛbɛ ko ma kɛ a kodamu b'a jira la n bɛ fɛ ka bɔ e ye mais i b'a ye depuis sogo la mais kodamu ye fɛn cogo di voilà kodamu de ye ala yɛrɛ sɔnna e yɛrɛ ka ala wele kɔnɔna na ka fɛn dɔ kolo e ye ka bila i ka bolo kan toujours ne ko ko n bɛ fɛ nin ka kɛ kunu faya kunu o b'a sɔrɔ i sera o degré ma nin ka kɛ dɔrɔn a bɛ kɛ n'i sɔnna ko ma a bɛ kɛ mais ala yɛrɛ de b'o ordre di kunna min ala ka ordre de ye k'a bila i ka bolo kan ala ka ordre de don parce que o b'a sɔrɔ i sera plafond de la bon depuis i bɛ musajabu sɔrɔ hali n'a sɔrɔ i ye denmisɛnnin ye mais i bɛ k'a sɛbɛ kuma kɛ i bɛ commencer i bɛ sɔrɔ k'a ye kodamu yɛrɛ o b'a sɔrɔ i ka étape sera a ma arabu b'a fɔ ko martaba i ka jɔyɔrɔ sera a ma tubabukan na b'a fɔ ko étape o b'a sɔrɔ i ka étape sera a ma mun b'a permettre sisan i ka se ka kodamu yɛrɛ ye ɲɛ i ka se k'a ye sogo la parce que hali sogolama dɔw b'a yeli mun kɛ n'i wulila o dɔw bɛɛ tɛ kɛ mɔgɔ ye a bɛ kɛ i b'a fɔ ko i bɔgɔlen don ni bere ni fɛnw ye kodamu yɛrɛ de ye moriya dafalan dɔ ye ni cɛ o cɛ ka ala wele degré ma se o yɔrɔ ninnu ma i tɛ se ka mago bɛɛ dilan o se fila o ye ɲɔgɔn nɛgɛ de ye o moriya tɛ se ka kɛ se fila n'a fɔra waati min na o ye papiye ni fɛnw ta wagati de ye k'a sɛbɛn ka sɔrɔ ka kɔlɔsi ta k'i sigi non o ye y'a daminɛ o de la o b'a sɔrɔ foyi ma kɛ fɔlɔ moriya ye fɛn dɔ de ye ka sɔrɔ kabini mɔgɔ ka mago ma na fɔlɔ e yɛrɛ ka ala wele bɛ degré mun na e yɛrɛ b'a dɔn ni ne sera nin ko ninnu ni ne sɔnna ko n bɛ nin ko in kɛ dɔrɔn a bɛ kɛ tuma dɔ la i b'a dɔn i ka ala wele selen degré dɔ la se fila i mana ko dɔn ŋaniya i mana sigi ka ko dɔn ŋaniya ala ne mako bɛ nin na walahi se fila tɛ sɛbɛn dafa a bɛ sɔrɔ ŋaniya dɔrɔn o b'a sɔrɔ ala wele fanga bonyana jeli la kojugu a b'a sɔrɔ kodamu b'i kɔ a b'a sɔrɔ kodamu b'i kɔ hali n'i ta ye i bɛ sɔrɔ k'a ye wa ni ko o ko bɛ na i b'a dɔn i b'a bɛɛ sogo la tuma dɔ la hali ni mɔgɔ min bɛ na sini a tigi bɛna ka na kumakan min fɔ e ɲɛna k'a fɔ a mago bɛ nin ko in na kodamu bɛna bɛɛ sogo da e la wa n'a nana nin kɛ ka d'a ma a dɔw tɛ hali sɛbɛnni diya ye nin sɛbɛn i ka nin kɛ tan i ka nin d'a ma wa fɔ a ye a ka nin saraka in bɔ n'a ye nin de bɔ a mago bɛ dilan
o de la ni mɔgɔw ye ne wele hali kuma ɲɔgɔn la telefɔni na ne b'a f'i ye n'i ko n ye nin kɛ tan n ye nin kɛ tan bon n mago ma dilan ne b'a f'i ye n ko k'o ye taafan kow ye bɛɛ t'a kɔrɔ dɔn ne ka kuma na k'o ye taafan kow ye ani k'o ye ɲɛdɔnbaga kow ye bon ko ninnu kɔnɔ ko caman de b'a kɔnɔ tuma dɔ la yanni e yɛrɛ ka ne wele o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ ka ko dɔ kalama yanni a ka ne wele o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ ye sɔmi dɔ sɔrɔ k'a fɔ k'i bɛna ne wele i bɛna fɛn dɔ fɔ i ka ko in kan ka dilan cogo min na ne b'o fɔ o de la ne b'a fɔ mɔgɔ caman ye dɔw bɛ perese hali n'i nana ne fɛ ne b'a f'i ye de sabali n'a sɔrɔ e nana sisan par exemple i ka bɔ dugu dɔ la ka na i n'a fɔ Abidjan i ka fɔ nana kuma fɛ n bɛ fɛ a ka ne dɛmɛ nin temps kɔnɔna na mais nana n ka ci ka ca n bɛ tile 3 de k'a fɛ i nana ne k'i ma n ko bon a to tile 2 fara k'a kɛ tile 5 ye parce que i mana na n'i dan tigɛ ne ye ne tɛ kuma ni ne sera ni dugu jɛra ne b'a fɔ bon i tɛ se ka taa nin don a to nin don mun na parce que ne bɛ fɛn dɔ de faamuya Ala bɛ fɛn dɔ de jira ne na ni ne m'i ka sira ye ne t'i sira labila parce que ni ne y'i labila ne b'i labila ni fɛn dɔ de pour que i nana mun na n'i taara i b'o jaabi de sɔrɔ o de la ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ na i b'a sɔrɔ ni n sɔnna k'a fɔ n bɛ sira labila mɔgɔ mɔgɔ ye nin don in o b'a sɔrɔ n y'i ka don jaabi de sen fila ni i y'a ɲini ka na nin de b'a to i bɛ mɔriw dɔn quoi bilahi wa nin de b'a to lamɛnbaaw bɛ mɔriw dɔn et puis i bɛna dɔn fana ko mɔriya yɛrɛ ye fɛn min ye kuma tɛ ten non an sigi tɛ k'a fɔ k'an bɛ kuma ten et puis an sigi tɛ ko kɔlɔsi de b'an bolo ten o fɛn tɛ quoi ou bien k'an bɛ gilɛkibaw don ten o tɛ n'i ma ɲɛ i bɛ gilɛkiba don a don kan dɔ kan e yɛrɛ ye jɔn ye a donnen bɛ ɲɛ n'i ye fugulan ninnu don e yɛrɛ ye jɔn ye i dɔnnen don a dɔn cogo bɛ ɲɛ kɔlɔsi b'i bolo i ye jɔn ye ko ninnu bɛɛ n'a sira de don ko dɔw bɛ yen o dugawu kɛ bɛ bɔnna dɔw de ye n'olu y'a kɛ direct de don et puis maa dɔw bɛ yen olu ka kudamu yeli ou bien olu ka fɛntigiya mɔriya kɔnɔ wari ko tɛ dɛ fɛntigiya fɛn dɔ tigiya i n'a fɔ i filɛ ka kudamu mun fɔ o sirilen tɛ k'a fɔ ko n ye kɔlɔsi ni fɛn de ta o cɛ olu ye bɔkolo ko de ye n'olu touchera la dɔrɔn o b'a ye n'olu touchera fɛn fɛn na o b'a ye o de kosɔn Alakira sallallahu alaihi wa sallam bɛɛ n'i ka baara de don bɛɛ n'i bɔkolo taasiraw don don dɔ la Seydina cɛ dɔ nana Alakira fɛ sallallahu alaihi wa sallam a ko Alakira ma ko n b'a fɛ i ka fɛn fɔ ye n bɛ se ka fɛn mun kɛ n bɛ fɛn sɔrɔ sinon fantanya digira n na kojugu Alakira k'a ma sallallahu alaihi wa sallam a k'i fa kun bɛ baara min kɛ taa i ka t'o kɛ cɛ taara a taara a ba ɲininka ba ko ma a k'i fa kun ye nso de i y'a faamuya a seginna ka na Alakira fɛ sallallahu alaihi wa sallam mais a m'a fɔ kira ye ko ne fa kun ye nso ye a ko kira ma tuguni a ko n b'a fɛ i ka baara fɔ n ye Rasul n bɛ se ka mun kɛ pour que n ka se ka lafiya sɔrɔ n ka n ba balo n yɛrɛ balo cogo ka ɲɛ parce que gɛlɛya digira n na kojugu Alakira ko ma sallallahu alaihi wa sallam a k'i fa kun bɛ baara min kɛ taa i ka t'o kɛ donc a bɛna a fa de ka baara kɛ sisan parce que ale bɛ fɛ Alakira ka sira dɔ de bɔ ale ye pour que ale bɛ se k'o kɛ mais kira ko i fa kun bɛ baara min kɛ taa i ka t'o kɛ a fana ma fila kɛ seli waati selen ni Alakira ni sahabaw donna misiri kɔnɔ wagati min na a selilaw fɛ ka tila mun kɛ a y'i teliya ka bɔ Alakira yɛrɛ ka sabara sen fila a y'o ta k'o don a ka duloki jukɔrɔ a taara i bɛlɛn seli jiginna ni bɛɛ bɔra misiri kɔnɔ u ye Alakira ka sabara sen fila ɲini ka dɛsɛ fiyewu jɛ ko mɔgɔ si m'a fɔ o y'a lanta yɔrɔ donc sisan Seydina Ali ka teli ale a ka nbamuru bɔ ko n'a bɛ cɛ o cɛ bolo n'i m'a bɔ k'ale b'a ta kɛ kɛlɛ quoi donc Seydina Bukari ko ma ko non ko kana kɛ ten Seydina Bukari ye sanu mutukali 10 bɔ a ko n'a yera mɔgɔ min bolo ne bɛ mutukali 10 d'a ma a bɛ cɛ bolo a ma kuma Seydina Umaru ko n bɛ mutukali 10 fara a kan Usmana ko ne bɛ 10 fara a kan Seydina Ali mun dimina ale ko k'a bɛ 10 fara a kan Alakira yɛrɛ ko k'a bɛ 10 fara a kan a kɛra mutukali 50 cɛ ye samara bɔ a y'a fa ka baara kɛ a ye wari sɔrɔ c'est fila n'i nana ne nin fɛn de i bɛ mɔriw dɔn quoi a faamuna inchallah kuma ma dɔn an magara moriya ye fɛn min y'o fɔ kaliwa fɛrɛ la i ye walawala di mori bɛ don kaliwa la mais an ye k'a fɔ moriya fɛrɛ tɛ taa fɛn dɔ kɔ filɛli nafa jumɛn bɛ moriya kɔnɔ alhamdulillah c'est fila i ka nin kuma in ye kumaba ye kuma barikama don filɛli nafa mun bɛ moriya kɔnɔ a nafa ka bon fo k'a fɔ n'i y'a mɛn
hadamaden bɛ tagama ɲɛ fila de b'i la ni ɲɛ t'i la fo ni mɔgɔ dɔ ye min ma k'i ta i tɛgɛ ma ka tagama n'i ye i tɛ se ka tagama i yɛrɛ ma mɔrɔya tɛ se ka taa bada fo filɛli ni mɔgɔ nana pour que k'a dɔn a nakun ye mako min ye mako in bɛ ɲɛ wa a ti ɲɛ wa filɛli de b'o dɔn o ye filɛli de la quoi o ye filɛli de la o ye kelen ye ale mako bɛ mako in na yanni waati joli cɛ est ce que a bɛ k'o mun fɔ o bɛ ɲɛ wa filɛli de b'o dɔn fila a sabanan ale mako bɛ mako in na yanni o waati mun cɛ est ce que o waati yɛrɛ kɔnɔna na a b'a permettre baara in ka se ka kɛ pour que a ka ɲɛ wa filɛli de b'o dɔn ou bien karisa yɛrɛ mako in a nanen don ne ni mako min ye nin tɛ ko yɛrɛ ɲɛta ye fiyewu ala yɛrɛ sɔn t'a ma a tɛ ala yɛrɛ kalankanw kɔnɔ fiyewu est ce que o fɛn don wa filɛli de b'a jira i y'a faamuya bon karisa ka nin ko in a ka nin ko in yɛrɛ bila pewu a k'a bila pewu sinon a yɛrɛ ka hɛrɛ t'a ko yɛrɛ ɲɛɲini kɔnɔna na filɛli de b'o dɔn parce que mɔgɔ bɛ nɔrɔ fɛn dɔ la a bɛ gɛlɛya ka gɛlɛya mais a ka di ni ye e yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ ko dɔ dogolen b'a kɔnɔ i ka hɛrɛ ti mun na fiyewu ala bɛ k'a ko retardé ka da o kan i kan k'o ɲɛ de ɲini k'a dɔn ko in na ka se k'i ni kariya ou bien soit gɛlɛya mun bɛ ko in kɔnɔ a gɛlɛya bɛ se ka yɛlɛma cogo di k'a kɛ ɲuman ye pour que e ka se ka teliya ka a hɛrɛ sɔrɔ filɛli de b'o dɔn mɔrɔya kɔnɔ parce que n'i ko filɛli dakuruɲɛ kelen sen fila kuma 100 bɛ se ka f'i a kan filɛli de ye ni ko b'a f'i ye mɔrɔya n'i y'a kɛ fɛn n'i y'a tila 10 ye filɛli kelen bɛ 8 t'a la mɔrɔya n'i y'a tila 10 ye filɛli ye 8 filɛli ye 8 dɔ fila ye mako tɔ ye dɔ fila y'a tɔ ye parce que tuma dɔ la hadamaden yɛrɛ ka mako bɛ dilan filɛli kɔnɔ k'a ban pewu k'a sɔrɔ i ma ala tɔgɔ yɛrɛ labaara ka d'a ma ni saraka ye dɔrɔn saraka dɔrɔn o tɛ foyi la ni filɛli tɛ o tɛ dɔn foyi la ni filɛli tɛ o de la ne k'i ma tuma la ni mɔgɔ dɔw nana olu ka dekun fɔ olu tɔ olu yɛrɛ bolo i ka papiye ni biki ta ka lajɛli kɛ u ye so i ka kɔlɔsi ta ka lajɛli kɛ mais a tigi bɛna mɔgɔ fɔ o b'a sɔrɔ yanni ale ka na e ye fɛn dɔ ale yɛrɛ kan ka ni fini min ye depuis su fɛ e y'o ye a n'o fini kelen nana wa o tamasiyɛn mun jira ale la a n'o tamasiyɛn kelen nana e b'a fɔ a ye ko taa i ka taa nin bɔ kuma dɔ i bɛ fɛn dɔ fɔ a ye a yɛrɛ ɲɛ bɛ jɔ a la mais a bɛ bɔ a bɛ t'o bɔ a ka mɔgɔ dilan bɛɛ b'a dɔn sen fila mɔrɔya ko man ca o anw yɛrɛ de y'a caya fɛn dɔn o ti yɔrɔ jan ko ye n'i ye fɛn dɔn k'i ka martaba sera a ma i ka étape sera a ma dɔrɔn c'est à dire a banna e bɛ hadamadenw mako de dilan ka taa et puis n'i y'i sigi a tiɲɛ fɛnɛ kan toujours i b'a ye i bɛ tɔgɔdiya de sɔrɔ ka taa et mɔgɔw de ye hadamaden bɛɛ ka teli bi bilahi bɛɛ ka teli bi sinon ala tɔgɔ mun tun bɛ yen fɔlɔ o ala tɔgɔ kelen de bɛ bi mɔgɔw bolo ala mun tun bɛ yen fɔlɔ o ala kelen de bɛ yen mɔgɔ de yɛlɛmana ala tɔgɔ ma yɛlɛma ala ma yɛlɛma mɔgɔ de taacogo yɛlɛmana o de ko gɛlɛya a faamuya maa faama dɔ i bɛ filɛli kɛ diɲɛ bɛɛ i bɛ filɛli kɛ diɲɛ bɛɛ mɔgɔ mana jɔ mɔgɔ mana jɔ an na filɛli ko sira fɛ an b'o kɛ ɲɛ tugun n'a yɛlɛ cɛ ala ka diɲɛ kuma n'an bɔr'o la an ye k'a fɔ mɔrɔya fɛnɛ kɔnɔ an ye k'a fɔ mɔgɔ caman b'a fɔ ko siri siri bɛ karisa kan siri bɛ karisa kan siri yɛrɛ ye fɛn jumɛn siri bɛ maa minɛ cogo di maa yɛrɛ b'a dɔn cogo di ko siri b'a alhamdulillah sen fila ka nin kuma ye nin ye kuma nafamaba ye sen fila siri ni siri ye hadamaden sɔrɔ a b'i ka ɲɛnamaya taabolo sira bɛɛ lajɛlen lanɔgɔ i ka taabolo ɲɛnamaya taabolo a b'a bɛɛ lajɛlen lanɔgɔ sen fila ni siri ye sɔrɔ e yɛrɛ bɛ taa dɔgɔtɔrɔ fɛ u bɛ analyse ni fɛn bɛɛ kɛ i t'a dɔn k'a fɔ ko bana mun b'i la olu ti bana ye parce que siri bana de bɛ siri dɔw bɛ yen siri dɔw ye siri banalama de tuma dɔw la e yɛrɛ b'a miiriya k'a fɔ ko yɔrɔ mun bɛ k'i tɔɔrɔ tiɲɛ don i b'a ye o yɔrɔ bɛ k'i tɔɔrɔ i n'a fɔ i sigilen i b'a ye kunkolo sufilɛ mais ani kunkolo dimi tɛ kelen tuma dɔw i b'a ye kolokun bɛɛ sɛgɛnnen don mais a n'o tɛ kelen mais i mana taa fɛn jɔlen k'i ye la sen fila hali ka bɔ ka taa yɔrɔ dɔ la i bɛ dumuni kɛ yɔrɔ min na ka kɔrɔ i b'a jateminɛ i yɛrɛ la tuma bɛɛ i bɛ taa sɔrɔ ala ni gɛrɛsɛgɛ siri kojugu fɛ ani gɛrɛsɛgɛ ban fɛ i farikolo la ani i yɛrɛ taacogo la o waati i bɛ taa sɔrɔ i bɛ dumuni kɛ yɔrɔ min i b'a sɔrɔ toujours dumuni b'a na k'i to o bɛɛ ye siri nin bɛɛ ye siri ye sen fila siri dɔw bɛ yen hali n'a sɔrɔ i ni furumuso bɛ so kɔnɔ i ka don
ñenga kono par exemple so kono ñenga de be e ka ta soro muso ka la da julu be ko yi ñana o ko siri c'est vrai ki da suno ko la siri ko jugu fe fu mo go bi wuli ka tama e kuna o siri ka jugu siri be i ba so ri dame kinana il faut qu'il qu'on peut pouvoir me libérer tout il y a de c'est comme le mot tama au bika siri tori ko wa so siri bila de no wa to bi ni siri yi soro i ba soro ere ka nyina maya konnana ere bi so be fenwo fe mina ko ni ka nyeta kun sira do de ni ya menene no so no ko ya mbulu i bo sira ta do abichi ni siri yi soro ibi jigi da je mo mika o dai du kuma bi temena tikni no kon chabe feke deme sira do ka pour que ka ika ko taganye na la du ta do abi jo sira la kun tala ju tala mana yin nga ku ma wa ko ko je kon hakli bila yo do siri ju kuma de bila atigi ta fo ka ta kede me atinye na bo fiu siri de boke epi iba soro ko era doronte ko nyina ma bi temeni mo ko cha hanne mo ko do ko cha a che yera me so no itibili ga faranga nga ni ko ngenyo mo fa che marché mo do ka fsa na yi marché tan so don bi so so e wulla ka fara o tikika siri mo bi ela bi ga so bi ko tikika ko la jo parce que aba marché ta bi se ro do ko bi jo Allah wa ya ba fi ko che ko man fa mi ale ga siri ko du ne bi deli kan marché ka ka tele ko du me zina ta injo parce que esiri to mo ba no fe ko dia ta ko jo siri bagato era fi amati na hawla wala han ni siri bagato na to ka yala nyon fe na so je ko de do ni mine ko tile be ti femino mais comment ça e bura di dalu siri la mo do siri ko juge ni siri bi ka bi ko no bo ala era bi juge ala ko do ha bisiri la ko sebe ka so ala te siri do mais comment la ben kele bo abulu siri kama alhamdulillah c'est fula la ben kele do amolo siri kama ina fa ba jira to mo ni mu filɛ nin ye bɛɛ b'i ta wele ko siritigɛla anw ta in bɛ wele an ka bamanankan na ko kɔsɛgi k'i segin nɔ la k'i segin nɔ la kɔsɛgi de ye i ka ko bɛ yen n'a pɛrɛdila k'a bɛɛ kɔsɛgi ma a bɛ lasegin ma i tun bɛ ko minnu kɔnɔna na i y'a bɛɛ pɛrɛdi k'a segin se fila nin mu filɛ nin ye an bɛ mɔgɔ minnu dɛmɛ ne nin ye dɔgɔkun kɔnɔ kalo kɔnɔ ala de b'a hakɛ dɔn k'a sɔrɔ hali a ma don fɛn wɛrɛ kɔnɔ o de la ne b'a fɔ mɔgɔ sadiri kana i yɛrɛ tɔɲɔ n'i y'a ta k'a lajɛ wallahi i bɛ fɛn dɔ fɔ ni kuranɛ cɛ i bɛ fɛn dɔ fɔ n'i y'a ko e yɛrɛ bɛ fɛn min y'i ɲɛ na i b'a dɔn wallahi k'i ni fɛn dɔ kɛra ɲɔgɔn na nin ti tɔ to sirila o nin ti tɔ to gɛlɛya la n ka ko jɔlen don mun bɛ marché dɔ de kɔnɔ marché jɔra a b'a lasegin ma a tɔgɔ ye di ne gɛrisɛgɛ kun ka bon gɛrisɛgɛ sumayara a b'a lawuli k'a jɔ a sen kan siri jugu yɛrɛ bɛnna hali ne tɛ se ka wuli sufɛ sunɔgɔ la k'a fɔ ko n bɛ ala bato a b'i wuli k'i jɔ k'i fari kɛnɛya bana sidɔnbali k'a ban ka bɔ i la i y'a faamuya k'a fɔ bɔn mɔgɔ bɛ yen n'u tun bɛ promesse ta n ye k'a fɔ k'u bɛ n dɛmɛ ni an dan y'a kuma fɔ yɔrɔ de n'a kuma fɔra k'a diya ka ban dɔrɔn o y'a bannen ne ti ɲɛsin a ko la nin b'a bɛɛ lasegin ma k'a bɛ wuli k'a jɔ a sen kan se fula ni nafa ne tɛ se k'a fɔ k'a ban o de la ne ko ni ne y'a di e ma ne bɛ mun ɲɛ a la ne b'o fɔ n da la mais ne y'a y'a la ni ne y'a di e ma e bɛ mun ɲɛ a la e fana bɛ dɔ fara ne ta kan parce que hadamaden bɛɛ ni qualité do bɛɛ n'i ka ko tacogo n'ala ka diɲɛ inshallah a faamuya an ɲɛ bɛ safinɛ dɔ la o fana ye jumɛn tugun alhamdulillah ni an ka safinɛ de ye an b'a fɔ mun ma ko jannatu jannatu ni ko jannatu bɛɛ b'o faamu o ye alijinɛ ye mais jannatu yɛrɛ ala tɔgɔ n'i y'a fɔ dɔrɔn mori bɔ a dɔn o ti ko dogolen ye quoi nin ye o safinɛ de ye mɔgɔ bɛ nɛɛma fɛn fɛn ɲini ani siri jugu fɛn fɛn b'i la nin fɛnɛ y'o de ye fɛn bɔnfɛn ɲɔgɔnmaw don kelenw tɛ mɔgɔ bɛ se k'a fila bɛɛ ka ni ɲɔgɔn ye a bɛɛ b'a ka baara k'i ye donc ni mun filɛ nin ye nin y'a safinɛ i bɛ ko a la i y'a faamuya a damɔ tɛ k'a ko fo k'a ji woyo ou bien fɛn wɛrɛ o tɛ hali n'a ka di n'i bɔra koliji la dɔrɔn i bɛna dɔ ta i ɲiginnen bɛna kɛ k'i fari mana ko dɔrɔn k'i ko n'a ye o position na donc nin mun filɛ nin ye nin ti tɔ to siri la nin ti tɔ to bana sidɔnbali la n gɛrɛsɛgɛ jɔlen don nin ti tɔ to a la n bɛ lafiya de ɲini n ka ɲɛnamaya kɔnɔ nin ti tɔ to a la n'i ye nin ta
yana ka taa se tile 22 ma i yɛrɛ bɛ lafiya ye i farikolo ka kelen i bɛ lafiya ye i ka gɛrɛsɛgɛ ko la fila i bɛ lafiya ye i yɛrɛ ni mɔgɔw ka relation na Sefula ye kabako dan ye n'Ala ka diɲɛ inchallah an ɲɛ bɛ wusulan dɔ fana la nin fɛnɛ wusulan min bɛ ne ka wusulan nin ka wusulan de Sefula o la fɛngɛ nana Seydina Jibril alayhi salam a nana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko mal islam to silamɛya ye jumɛn de ye Alakira kama sallallahu alaihi wasallam ko amal mas'ul bi a'lam min as-sa'il a ko mɔgɔ min bɛ ka ɲininkali kɛ o b'a dɔn ka tɛmɛ a bɛ ka mun ɲininka e ne ta ye o kuma de nin yɔrɔ in na Sefula ni mun filɛ nin ye nin y'an ka wusulan de ye mais e yɛrɛ bɛ se ka témoignage kɛ nin kan hali n ka wɔlɔfɔ kɛ dɔ bɛ yen mun bɛ ni fini ninnu kala ne ye n dɔ d'a ma sɔ a nana a ko ne ma a ko wusulan joli don ne yɛlɛla quoi a ko wusulan de a ka ɲi dɛ i y'a faamuya ne ko a ka ɲi a ko wusulan ka ɲi dɛ a ko n'i y'a kɛ wallahi i bɛ wari sɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ de donc i b'a dɔn nin fɛn ninnu filɛ nin ye c'est à dire kɔnɔdimiw tɛ ɲɛdimiw de don quoi n'i y'u kɛ dɔrɔn jaabiw kan ka ye quoi Wulibali a kuma sɔn ji la don de y'a dilan je pense que y'a di mɔgɔ fɔlɔ ma a ka taa essayer a kɛra ne ye a essayé le fɛrɛ a ye nɔ ba bɔ n y'a bɛɛ lajɛlen f'i ye a essayé ma yɛrɛ kɔfɛ a ye nɔ bɔ mɔgɔ wɛrɛw ye u ye dongolo dɔ kɛ e yɛrɛ b'i k'a di ne ma o bɛɛ kɛra a bɛɛ wusulan ko ne yɛrɛ y'a kɛ wusulan ye nɔ bɔ ne yɛrɛ sigi ko ni maa y'a kɛ diɲɛ don o don sɔgɔmada fɛ ka ji k'i tigɛ la ka dɔɔnin ta k'a kɛ tasuma la k'i tigɛ wusu a kunna ka mun yɛrɛ la o tile tɛ ba ka bi i dɔ min sɔn hali n'i da so kɔnɔ dɔ t'a d'i ma kuma n'i y'a kɛ diɲɛ don o don hali ni ne hali ni ma bɔ hali ni ne ma bɔ maa b'a di ka wari ɲuman kɔni to maa b'a ci waati bɛɛ o kɛra an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka wusulan ta a ka gɛlɛn ne ka témoignage kɛ fɛnw kan mais ni an ye témoignage kɛ min kan o dira ma yɛrɛ de an y'o essayer fara an nɔ la kuma ka wusulan min b'o la bɛɛ lajɛlen k'a ta garizigɛ kɔni tiɲɛ yɛrɛ la n'i y'a ta a b'i garizigɛ ɲa n ka cɛ kuma n'an bɔr'o fɛrɛ la cɛya bana don alhamdulillah Sefula fɛn min ye cɛya bana taabolo ye cɛya bana a kɛmɛ k'an ka foyer tiɲɛ kosɛbɛ mɔgɔw kɛmɛ ka degun sɔrɔ n'a ye kosɛbɛ kosɛbɛ cɛya bana fura minnu b'an bolo yan a ka ca nin ye an bɛna minnu présenter mɔgɔw la nin ye dɔ faralen ye a kan cɛya bana mun bɛ yen ni a ye mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ hali n'olu yɛrɛ ye muso ka fini bɔlen ye yanni k'a fɔ ko yɛrɛ bɛ daminɛ u bɛ tila pewu o ye bana de ye mɔgɔ ka ca kosɛbɛ bon dɔw fana bɛ yen n'olu y'a daminɛ seconde damadɔ don u b'u yɛrɛ sɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen a daminɛnen kɔfɛ u ti mɛn bon u b'u yɛrɛ sɔrɔli min kɛ pour que ka se ka fɔn kura sɔrɔ k'u bɛ dɔ wɛrɛ kɛ o ye ko bɛɛ n'a tɔ ye choc bɛɛ bɛ kɛ o la fo ka taa se dugujɛ dama i b'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ ti k'u yɛrɛ sɔrɔ o don bɛɛ ça va pas Sefula nin bɛɛ ye bana de ye parce que ni a sera o degré ma i bɛ fura k'a la a dɔw la i b'a sɔrɔ u kun sulilen don muso yɛrɛ ye hali u t'a dɔn u bɛ mun lakali muso yɛrɛ b'u ɲininka ka dɛsɛ mun de b'i la mun de b'i la sufɛ tile kan mun de b'i la a cɛ yɛrɛ b'a daminɛ kɛ i b'a dɔn nin bana in bɛ maa min na a tigi ta ka gɛlɛn i b'a fɔ ko sunɔgɔbatɔ kunun ye quoi voilà k'a to la donc nin bana in bɛ mɔgɔ minnu na i b'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ da ka gɛlɛn ni muso y'a ɲininka a b'a fɔ ko mais ko susu ka ca kunkolo la sisan a b'a daminɛ n'o de ye mais muso yɛrɛ bɛ n'a ye o bɛ ɲini ka san yɛrɛ bɛɛ sɔrɔ a la ale tɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ susi tɛ ban ayiwa muso ka fɛngɛ ti di hakɛ ti di a dafalen bon a yɛrɛ fana degunnen don a hakili la dɔw de bɛ walahi cɛbakɔrɔ caman bɛ dugu in kɔnɔ walahi u munnen don nin ko ninnu kan ko ba de don ka sɔrɔ tulonkɛ ko tɛ fiyewu Sefula n'i ma farati bilahi aliyul azim kamalen jalaki dɔ bi kɔnɔ da i muso la i b'o den ladon i ka so a kuma a ka fɔ cɛ ma cɛ o yɔrɔ dɔ de kosɛbɛ cɛya bɛɛ gulonnen bɛ fɛn kelen dɔn ne kɔni n'o tɛ yen n ka cɛ i tɛ cɛ yɛrɛ voilà muso kɔni ka to cɛbakɔrɔ da la
mun na ni dugu jɛra i ka dumuni ko i ka libitɔn ko i ka fɛn ko n'i ye muso i kɛrɛfɛ bɛrɛ bɛrɛ la to ka nin ɲininka i ye nin dun i b'a ye sen fila b'a sɔrɔ su jara n'o ma kɛ ni dugu jɛra i m'o k'a mɔ bɛɛ b'i ka kote fɛ sen fila nin mun filɛ nin ye nin y'an ka di ye n'an ye nin di mɔgɔ ma n'i ye nin sɔrɔ k'a kɛ sen fila n'a sɔrɔ i ta ye seconde de ye walahi a bɛ taa miniti hakɛw de la miniti 20 wallahi b'a dafalen kɛ ka wasa kosɛbɛ e yɛrɛ bɛ wasa muso bɛ wasa a bɛɛ nimisi bɛ wasa e yɛrɛ b'i wasa e yɛrɛ b'a dɔn ko bi ko kɛra n'Ala ka jɛ sen fila nin mun filɛ nin ye nin y'an ka wusulan de ye an ka cɛya fura wusulan ale wusulan n'i y'ale wusu i tɛ maga ji la bilen i b'a to i mago bɛ baara min na i k'o kɛ wallahi sen fila n'i ye nin wusu alhamdulillah wallahi i kɔni i b'a kɛ fo k'i nimisi wasa n'a sɔrɔ n ta ye teliya de ye o kɔni o banna pewu bon n teliyara fɛnɛ n t'i n yɛrɛ sɔrɔ joona o fɛnɛ o banna pewu wallahi sen fila ni mɔgɔ min ye ne ta i dan ye i b'a kɛ n'i y'a kɛ su in na sini su k'a kɛ i tɛ se ka su sabanan kɛ e yɛrɛ tɛ sɔn fiyewu parce que i yɛrɛ b'a dɔn n'i ye sabanan in kɛ a bɛ dafa saba la sen fila i mana bɔ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la parce que ale ye fɛn dɔ de ye hali n'i tora ka dɔ yɛlɛmatɔ ye ale bɛ wuli k'a jɔ i kunna a bɛ wuli k'a jɔ i kunna kaci bon fɛn minnu don manamana fɛnw tɛ quoi u dilannen don k'a dabɔ a kama pour que i bɛ se ka lafiya yɛrɛ sɔrɔ n'a ye ni jiri gɛrɛgɛrɛ ye quoi donc an kɛn bɛ ka nin dabɔ pour que k'an yɛrɛ balimaw dɛmɛ ka jɛɲɔgɔnw dɛmɛ minnu bɛ degun kɔnɔna na n'o ye cɛya ko problème ye sen fila ni mɔgɔ bɛ yen n'i tɛ se ka wasa kɛ so kɔnɔ sen fila hali n'i bɛna nin fɛn bɛɛ ka di musow ma musow mago bɛ nin fɛn mun na n'u t'o sɔrɔ ka wasa sen fila tɔ b'a jɛ dɛ a belebele i ka muso kɔnɔ fa hali n'i ye mobili ni diɲɛ fɛn bɛɛ d'a ma o caman de bɛ yen bi wari b'o kun kɛmɛ ka diɲɛ ko bɛɛ kɛ mɛ siyɔrɔ la a tɛ se ka foyi kɛ bon n'o yɔrɔ in y'i jɛ ka ban dɔrɔn i bɛ n'a fɔ zéro de i ka so kɔnɔ hali ni kuma na o t'i jaabi kuma n'an bɔra o fɛrɛ la an t'a domaine kɔnɔ je pense que a kɛlen bɛ ka labɛn fɛrɛ dɛ parce que muso caman fɛrɛ bɛ kuma o kan n'a ma di dɛ n'an ko fɛrɛ a kɛlen bɛ ka labɛn dɔ ko n'an ko fɛrɛ kama k'u ka na ja alhamdulillah i n'a fɔ k'u ka na ja i bɛ kuma wala i b'a fɔ muso fɛrɛ bɛ cɛw jalaki ko cɛ dilan ta fan fɛ cɛ caman tɛ fɔ yɔrɔ min na ni fɛrɛ y'a jateminɛ cɛ caman fɛrɛ bɛ yen u tɛ timiya sɔrɔ muso la mais muso t'u lawasa kosɛbɛ u mago bɛ ja min na o t'o sɔrɔ n y'a faamuya sisan sen fila o mun filɛ nin ye o bɛ dépend muso yɛrɛ ka kɔnɔnabana caya la sinon n b'a f'i ye ni muso ka na jara ka se degré dɔ ma wallahi cɛ da bɛ fala kɔnɔ bi tigɛ a bɛ fɔbali fɔ o ye wajibi de ye o ala ta kunun ko ta yɔrɔ la kunun ta de jara o Where we travel for Balfour? Wallahi, we travel for Balfour. Abi, wallahi, to ba shahadu kala ira ba. Parce que abi lai du dota. Ai ra ulle go ka kara bara. Abi do moli ko na gi do fam. Wallahi, sefla. Wallahi o be no. Na o di musoma. Wallahi ama fi kastle sabo ka setle nani ma. Wallahi ke do fo bani fi. Abi lai du fu do ta ira tla ba hina no. Ba fo ko share la. Kuna timu ya kujugu dogo suna hati sini nguo kwa hiyo. Jangan ada mobil. Nggak ada mobil di bawah dogo ni kuna dijara. Nggak lagi inshallah. Afam na. Namuro la bayi dot femi. Iraga mura pasima do bili femi. Ni ya bari yere. Nabi chugula. Abi ke chugula. Ni nafulu. Kuma nafulu bara chugula. Alhamdulillah, sefula nafulu bara. O de la ne b'a fɔ n ko ko ninnu ɲɛdɔn b'a la quoi. Et puis yɔrɔ mori fana ka mɔriya kɔnɔna na Ala bɛ sɔn ka fɛn dɔw diya i la. Par exemple moriya b'i komi n'a fɔ hali balontan yɛrɛ. Mori yɛrɛ dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ u bɛ se moriya la kojugu. N'i ka nin réseau in n'a ɲɔgɔnna tɛ sisan bɛɛ bɛ ka don a ko kɔnɔ n'o tɛ tan. Mori dɔw bɛ yen u bɛ se moriya la kojugu n'u y'a kɛ dɔrɔn k'u jaabi ka teli mais i b'a sɔrɔ garisɛgɛ yɛrɛ tɛ yen. Donc jaabi ka teli mais garisɛgɛ t'u yɛrɛ la. Garisɛgɛ t'u yɛrɛ la. Même hali n'i y'u bila réseau kan o ti ban a la o. U ka dolo tɛ kelen ye.
o de la moriya kɔnɔna na bɛɛ bi jouer i ka rôle mun kɔnɔna na i b'a sɔrɔ i y'o ɲɛdɔnba ye quoi nafolo ko baara ne y'a ɲɛ yɛrɛ ɲini wa ne b'a ɲɛ dɔn kosɛbɛ ne t'a bɛɛ dɔn dɛ mais ne ye nafolo ko baara mun ɲɛ ɲini ne b'o ɲɛ dɔn kosɛbɛ ni ne y'a kɛ a ti loupé tuma dɔ la Sefu la ni mɔgɔ yɛrɛ minnu bɛ yen k'olu bɛ hali yan Bamakɔ yan soit Mali région ninnu bɛɛ kɔnɔna na ni ne ninnu tora ka jɛ k'u wulila ka na ne fɛ yen nafolo ko baara sira fɛ Sefu la o ka di ne ye kojugu parce que fɛn dɔ de bɛ yen ne y'o kanu nin waati in na n b'a fɔ réseau in kan pour que télé ni fɛnw bɛɛ k'a fɔ walayi Sefu la ne y'a kanu Bamakɔ yan ne ka mɔgɔ jate ta ka caya 2021 yanni 22 cɛ ne sera ka minnu kɛ nafolotigi ye denmisɛnninw na ka di ne ni ye n ka waso n'o ye quoi Sefu la n t'a fɛ k'o kɛ ni fɛn wɛrɛ ye dɛ n b'a fɛ k'a kɛ ni n ka solatu nariya de ye ni n y'o baara diɲɛ mɔgɔ mɔgɔ ye n bɛ date mun d'i ma e ka sigi dɔrɔn e k'a lajɛ yanni san ka yɛlɛma i bɛ kɛ miliyɔn caman tigi alhamdulilayi nɔnze nafolo baara o fana o ye baara kabakoma ye o bɛ kɛ yan cogo min na o bɛ se ka kɛ kɔfɛmɔgɔw fana ye ten parce que tuma dɔ la i b'a dɔn baara ninnu dɔw bɛ anw bolo a ka di anw yɛrɛ hali kɔfɛmɔgɔ minnu bɛ yen n'a bɛ ka kɛ u ye n'i sera ka se yan o ka di anw ye kojugu o b'a dɔ teliya kosɛbɛ fɛn dɔw bɛ yen olu bɛ se ka kɛ parce que olu fɛ yen nɔ dekun b'u ka ko caman na hali ni ye fɛn dɔw d'u ma k'a explique u ɲɛna i k'a kɛ nin kɛcogo in na dɔw b'a f'i ɲɛna bon nin mun kɛcogo bɛ an dekun yan bon tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ don a b'u dekun a b'u dekun bon o tigilamɔgɔw n'olu sera ka wuli ka se yan n'an ko an bɛ olu dɛmɛ olu ka dɛmɛ kɔnɔna na lafiya dan don ani dususuma dan don ani k'i mako ye teliya la a ka teli kojugu mais est-ce que nafolo baara kasugu dɔ bɛ yen min bɛ se ka kɛ k'u to yen fɛnɛ ani min ma se nali ma u bɛ se ka nafolo in sɔrɔ k'u to yen fɛnɛ ka kuma o caman bɛ yen Sefu la n k'a fɔ n'u nana yan k'o ka di n ye o kun ye mun ye i b'a dɔn an filɛ diɲɛ laban mun na bi bɛɛ peresilen don i y'a faamuya bɛɛ ta de b'i kunna ka yaala bɛɛ peresilen don bɛɛ bɛ fɛ ni ne y'a kɛ sisan yanni dɔgɔkun kelen ne ka kuma se ka jaabi dɔ donc nin kuma ninnu y'o de ye sinon n'i bɛ kɔfɛ anw ka baara qualité dɔw bɛ yen o ka di anw fana kojugu k'o de kɛ kɔfɛmɔgɔw ye nafolo ko sira kan i y'a faamuya n'i bɛ kɔfɛ o baara ninnu dɔw bɛ yen n'an ye olu kɛ an bɛ charte d'i ma olu la i yɛrɛ bɛ sigi i b'a dɔn k'a fɔ ko mun bɛ sen na Sefu la hali n'a y'a sɔrɔ e bɛ baara dɔ de la parce que dɔw mɔgɔ ninnu caman bɛ yen i b'a sɔrɔ u bɛ tubabuw bolo baaraw la u bɛ san ni mun ta n'o bɔra la ko wɛrɛ tɛ yen mais n'i ye nin baara ninnu kɛ parce que fɛn dɔw bɛ yen u tɛ loupé quoi n'i ko dɔ la k'o baara kɛ dɔrɔn wajibi de don ko dɔ bɛ dayɛlɛ quoi ko dɔ bɛ dayɛlɛ i bɛ ko dɔ yɛrɛ de sɔrɔ i bɛ ko dɔ fana ye donc n'o ko nana dɔrɔn e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ nin ye n ka kelen de nɔ ye o ye wajibi ye i b'o ye quoi a faamuna kuma an b'i yɛrɛ fo ma an bɔrɔ la kosɛbɛ bi an ye bɔrɔba kɛ moriya kan maa ye fɛn faamu filɛli la faamukoro la feere faamukoro la cɛya bana ni muso ka nanko faamukoro nin bɛɛ lajɛlen la fo kana se nafolo ko ma i ka kumakan laban alhamdulilayi an ka nin sigiyɔrɔ in kumakan laban o de ye an b'an ka diaspora fo o b'a mɛn ka tila k'an ka Mali kɔnɔ mɔgɔw fo yan minnu bɛ Mali kɔnɔ yan an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Sefu la ka yɛrɛ n'i ka mɔgɔw fo a ka cɛsiri la an fɛ ka tila ka dugawu kɛ nin kaloba mun filɛ nin ye yarabi a garisɛgɛ n'a sɔrɔ n'a yiriwa Ala k'a d'an bɛɛ ma a sijan n'a kɛnɛya n'a lafiya n'a dususuma Ala k'a d'an bɛɛ ma Sefu la o de ye kumakan laban ye an bɛ mun fɔ ka i ka nin émission datugu a diyara n ye Ala ka diɲɛ merci kuma an b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ k'an filɛlibaga bɛɛ fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka foli b'an kanubaga bɛɛ fɛn fɛn kun ɲɛ bɛ émission Fada kɛnɛ la wagati la an ka foli b'an bɛɛ lajɛlen k'a fɔ aw k'an bɛɛ jɛ wagati la assalamu alaikum